septembre kalo tile 16 san 2020 aw minnu bɛ kan filɛ ni wagati na an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔna la fo ka taa se Mali kɔkana la yan fo aw sigiyɔrɔ la ni aw ka waati kunkuruni kunnafoni ale sele Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ayo bisimila. Pakeni serewo jamana ɲɛma u ka ɲɔgɔn lajɛrɛ kunguruni an ka jamana ale tagabolo kan sa min n'a kɛra kunu araba septembre kalo tile 15 san 2020 akarakaw olu fɛ yen nɔ jamana ɲɛma 9 olu de ye ɲɔgɔn ye u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la sa u y'a laɲini an ka wolomasiri tabaw fɛ n'o ye CNSP maw ye ko teliyara k'u ka jamana ɲɛma ni ka o sigi ani tuguni ka minisiri ɲɛma ko o fana sigi ko yani olu bɛ u ka ɲangiliw ka o wuli ka kɛ ni o sereyaw kelen ye sa Goodluck Jonathan ale ma kɔnɔnen don an ka faba kɔnɔna la yan nɔ dɔgɔkun nata in na. Alpha Condé ni ale ye laginɛkaw ka jamana ɲɛma ye ale fana ye an ka wolomasiri tabaw n'o ye CNSP maw ye ni ka u kuma ɲɔgɔnya kunu araba kelen in na sɔgɔmadafɛla la min ni u kumana fɛn min kan sa o de ye an ka jamana a bɛ se ka basigi cogoya min na ani tuguni an ka jamana politiko gɛlɛya min bɛ a kɔnɔna la o bɛ se ka ban cogoya min na. Mouvement populaire du 4 septembre ni ale bɛ wele ko MP4 u ye weleli bila maa caman de ma kunu araba septembre kalo tile 15 san 2020 boulevard de l'indépendance la maa caman bɔra ni ka kana u ka wele ni ka o jaabi ni mouvement maa nu yɛrɛ sa u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw n'o ye CNSP maw ye u ye kumaɲɔgɔnya minnu kɛ septembre kalo tile 11 a 12 san 2020 min n'a bɛ boli kɛ cɛmancɛ fanga ale ta sira kan u ko k'ulu jɛra ni o baaraw ye ko ka kɛ ni o hukumu kelen kɔnɔna ye tuguni k'u b'a laɲini CNSP maw fɛ k'ulu yɛrɛ de ka kɛ cɛmancɛ fanga baara kɛbagaw ye an ka jamana o kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ o tɛ sereyaw maw olu fɛ la ko ye. Kayikaw fɛ yen nɔ ka kɛ ni tɛnɛndo ye ani kari o wagati ye sa san ba de nana Kayikaw olu ka dugu kɔnɔna la san min yɛrɛ n'a ye tiɲɛniba don u kun ka taa minɛn ta fanfɛla la ani u ka so caman o de binna Seku Jara ale ye notable ye Kayi Legal Segu ale y'a yira k'a fɔ ko ale ka minɛn caman tiɲɛna ani tuguni a ka soden 6 bɔɲɔngo o de binna. Dɔgɔtɔrɔw ka bolimafɛn min bɛ yen nɔ sa ni ale bɛ banabagatɔw ta ni ale bɛ wele ko ambulance ale yɛlɛnna mugujugu de kan mugujugu min yɛrɛ sa ni a pɛrɛnna n'u ye maa 6 de tun bɛ bolimafɛn in kɔnɔna la maa 6 bɔɲɔngo o bɛɛ bɔnɛna a nin na a maa 6 tun ye bɛɛ lajɛlen ye muso kelen yɛrɛ sa ale kun kɔnɔman don ni ale lajɔlen tun don a maaw la sa u ka chauffeur kɛ n'o ye bolimafɛn bolila ye sa ale de kelen sɛbɛkɔrɔ joginna u y'ale ta teliya la ni ka taga n'a ye Sikasokaw olu ka lapitani so la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ bi maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ni dusukun kamikaminen don k'a sababuya kɛ an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Musa Tarawele n'ale bɛ wele ko GMT Musa Tarawele yɛrɛ sa ale bangena septembre kalo tile 25 san 1976 a kɛra Sebetu yɛrɛ sa ale bɛ Kayi mara o kɔnɔna la Musa Tarawele an dabama ka wele sera ma kunu araba septembre kalo tile 15 san 2020 a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 13 tɛmɛnen ni sanga 30 o bɔɲɔngo ye a ka so o kɔnɔna la n'o ye Jikɔrɔni para ye a tayana k'a si to san 84 de la Musa Tarawele a kelen ka san 23 kɛ fanga la sa n'o ye tali kɛ san 1968 na ka taa se san 1991 na sa Amadu Tumani Ture ale de ye dan sigi Musa Tarawele a ka fanga la ka hakili jigin k'a fɔ novembre kalo tile 19 san 1968 Musa Tarawele ale de fana kɛra sababu ye ni ka dan sigi Modibo Keyita ale ka fanga la kabini an ka yɛrɛma hɔrɔnya n'o tara san 1960 la an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ Musa Tarawele la ala k'a dayɔrɔ sumaya ani an ka silamɛsu bɛɛ lajɛlen u y'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔya o n'an bɛ taa jɛmi ma yarabi masa ramani k'o nɔgɔya n'an baden silamɛden bɛɛ lajɛlen ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta dɔnni ma kɔnɔ a ka janajaw bɛɛ lajɛlen sa o bɛna da bɛɛ lajɛlen kulo kan ni o don o dɔgɔdara. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.